OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Klenan barabla o nu don kera Gabriel Touré ani ponje konna la ni dogo kunina amena kuma o yoka samba flani mugan kele mega funche ni tayai Bamako kele no ka nyeda proba coronavirus be ga segini fanga e ko tugune anga jamana konna la ni dogo kun kono Liman Traoré ale be na nyafoli kan yaka nunu de kibaroye ka fara dawra ka amena munu kono kuma wala sa obsega famia sora la tugomina au bismillah ko kura ka dogo kun kibaraw keneka ina fo bakuru bawla anda sira ma tugomina kabini décembre kalo damine kana bla bila Gabriel Touré ani ponje no yanga dokotoro so ba fly olu kera yoroye mi ni barabla nyonya lentumba konna la ka sangani la fasali ke jekulu ka hakilnay décembre kalo kle muga no benatena do ma samba fla ani mugan kele barabla nun don kera ka sangani barakela yere ka barata tugawe Kasim Jabate ale be ɲɛfɔli kan y'a kan an ka lajɛ tɛnɛdon décembre kalo tile 20 san 2021 Gabriel Touré baarakɛla dɔw ani Ponge baarakɛla dɔw ye grève boloda o min bɛ tali kɛ heure 96 la o y'a yira k'a fɔ ko laɲini ta nin kɔ de b'o bolo k'o ɲɛsin an ka jamana marabolo ɲɛmaw ma o hukumu kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko kun ɲɛnama kun b'o bolo walasa ka nin baarabila in kɛ an y'a ɲini gouvernement fɛ u n'u ye bɛnkan minnu sɔrɔ bɛnkan minnu bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ u ka o bɛnkanw timɛ o ma sɔrɔ o caman de bɛ yen nɔ u si ma bɔ a sira fɛ o de nana ni papier dili ye gouvernement ma k'a f'u ye ni nin kow ma ɲɛnabɔ anw bɛ baara soso o papier dir'u ma depuis ma fili le 29 novembre. Bon n'u bɔra la pour régler kɛyɔrɔ jolita yɔrɔ ani radio tɔ ninnu o bɛɛ ni min marchera bi sini a tɛ marcher Ponge kun nana kɛ de mɔgɔw bɛ da yan de nka fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ analyse ko la i bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ de minnu dara yan u y'a dɔn minnu nana furakɛ yan u y'a dɔn an ko k'o tɛ se ka bɛn an ye dɔgɔtɔrɔw ye wa an ye mɔgɔw fana ye minnu bɛ se ka bana n'an banana an kan ka labɔ de ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka taa an furakɛ yan n'an ka mɔgɔw nana u kan ka taa yɔrɔ wɛrɛ de ka furakɛ yan an ko k'o tɛ bɛn donc an ko ka na ni minɛnw ye pour que k'an ka baara nɔgɔya ka an ka banabaatɔw ka ko lafiya ani ka kɛ ni fɔɲɔgɔnkɔya ye baarakɛla ninnu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu t'o yɛrɛ ye nin baarabila in kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na u ma sɔn ka baarabila kɛ ce qu'il faut dire ni grève in yɛrɛ la hali minnu yɛrɛ ye préavis signé olu yɛrɛ bɛ ka baara kɛ hali minnu bolo ye préavis signé olu bɛ ka baara kɛ parce que n'i wulila an bɛ Ponge dɔgɔtɔrɔw fo o la o dɔgɔtɔrɔ si ma sɔn k'i kɔ don a ka banabaatɔ la nin zi parce que ko caman b'a grève ko kɔnɔ minnu bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ écran kan mais ce qui est sûr Ponge yan nɔ n b'o de fɔ maliyɛnw ye u ka na u ka furakɛli kɛ ni Ala ni kira sɔnna ma n'u nana Ponge u bɛ furakɛ lafiya kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔna la m'a fɔ grève tɛ yen dɛ minnu bɛ grève la olu b'u ka grève la mais dɔgɔtɔrɔ fanba de bɛ ka furakɛli kɛ bi. bi Gabriel Touré la an b'a fɔ an tɛ grève la sabula k'a d'a kan n'i ko grève administration de bɛ se ka papier dɔ fana bɔ k'a yira n'a k'a fɔ ko an bɛ grève la an bɛ taa ni olu ka yamaruya ye mais an y'a ye k'a fɔ ko sɛbɛn ma bɔ k'a yira anw na k'a fɔ ko anw bɛ taa grève la donc o la an b'a fɔ ko an tɛ grève la. hali n'a sɔrɔ nin tɛ maa ninnu siɲɛ fɔlɔ ye ka baarabila boloda baarabila boloda caman kɔfɛ o y'a yira an ka jamana ɲɛmaaw m'o wele ka sigi walasa u ka se ka kuma ɲɔgɔnya sariya minnu bɛ grève ko fɔ n'o ye loi 87 ye o b'a wajibiya gouvernement kan ni préavis dira ma a ka sigi ka fɔ boloda nka ni ze gouvernement ma o sigi ka fɔ boloda u ye o sariya o sɔsɔ
o de y'a to ni jiginna sisan i bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso fan bɛɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔw bɛɛ datugulen don ka maa sɔrɔ o kɛra fɛn ye mun gɛlɛyara mɔgɔw ma kosɛbɛ. grève ko ka kɛ tiɲɛ walima a kana kɛ tiɲɛ banabagatɔ dɔw y'a yira ani dɔgɔtɔrɔso baarakɛla dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko nin baarabila in bolodali maa dɔw fɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o ye kɔlɔlɔ dɔ lase dɔgɔtɔrɔso ma. n'a ye kɔlɔlɔ lase dɔgɔtɔrɔso ma an bɛ se k'a fɔ ko dɔɔni parce que mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ mɔgɔ filɛli kɛ ka mɔgɔw lajɛ en même temps o kɔfɛ baara bɛ k'u la olu de tɛ ka na n'olu tɛ ka na mɔgɔw b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ tɛ yen ni dɔgɔtɔrɔ tɛ yen donc furakɛli fana a bɛ se ka nɔ bɔ a la dɔɔni. ne bɛ se k'a fɔ grève bɛ yen grève kuma min fɔra tiɲɛ don u ka grève kɛ mais urgence kɔni fana bɛ ka baara kɛ urgence bɛ ka mɔgɔw ta donc k'a fɔ ko hôpital dɔrɔn don totalement o tɛ fan dɔw b'a la fan dɔw t'a la mais minimum service kɔni bɛ ka kɛ urgence la i y'a faamu donc ne bɛ se ka mun fɔ a la o y'o ye mais mun ye k'a fɔ ko grève tɛ yen grève bɛ yen dɛ ni mɔgɔ min y'a fɔ ko grève tɛ yen o ye nkalon tigɛ k'a daminɛ surɔ sa fo bi anw fɛn bɛ an ɲɛ la fo hɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la grève bɛ yen donc n'u ma lajɛ ka kow sigi sen kan dɔgɔtɔrɔw bɛ baara kɛ jamana tɛ se ka jɔ nin cogo la quoi. ni maa minnu ye baara bila u y'a yira k'a fɔ ko u ka baarabila caman kɔfɛ ni faso ɲɛmɔgɔw m'u wele walasa u ka se ka kuma u y'a yira k'a fɔ ko o na wuli ka jɔ girinma boloda don nataw la walasa u ka laɲiniw ka se ka sabati ka baarabila boloda ka sɔrɔ u ma jamana ɲɛmɔgɔw lasɔmi k'o bɛna baara boloda. Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko labɛnna Goodluck Jonathan ale seginna ka na anw ka jamana kɔnɔ ko kura tarata don décembre kalo tile 21 san 2021 nin cɛ kofɔlen kunbɛnna anw ka jamana kɔnɔ yan nɔ sanga 4 kɔfɛ a ye cika min donna da CEDEAO fɛ ka na a y'o ɲɛfɔ anw ka maa ɲɛmaw ye Asetu Funɛ Samake ale bɛ ɲɛfɔli kan y'a kan. CEDEAO ani Mali camancɛ fanga ɲɛmaw cɛlabɛnbaga n'o o ye Goodluck Jonathan ye ale ka pankuru jiginna Mali pankuru jigisoba la tarata don ɲɛgɛn kaɲɛ 11 tɛmɛlen ni sanga 40 a kelen kun tɛ ani CEDEAO maaba dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o bɛ tali kɛ Jean-Claude Kassi Brula u kun bɛnna an ka minisiri fɛ min ka baara bɛnnen bɛ ani jamana wɛrɛw cɛlabɛn kow ma n'o ye Abdoulaye Diop ye. danfaraba bɛ ni ɲɔgɔn ye ni tɔw ni ɲɔgɔn cɛ sabula kabini an ka jamana ɲɛmakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ale ka fanga binna ni ye ni cɛ siɲɛ 20 ani damadɔni ye Mali kɔnɔna na nka Zeinata danfara ye min ye a ka bɔɲɛ ma tɛmɛ ɛri 4 bɔyanko kan kuluba wa jɛkulu foyi fana kun tɛ yen nɔ bita kun bɛ tali kɛ lajɛ min tɛmɛna CEDEAO jamana kuntigiw ni ɲɔgɔn cɛ kɔnɔ ko ɲɛfɔ an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye Asimi Goita ani ka kuma jamana lahalayaw kan ni laɲini kun de ye ka kalata labɛn ka bɛn février kalo tile 27 ma san 2022 kɔnɔna na ani ka ɲangili kɔrɔ min binna Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma 149 bɔyanko kan cidenw y'a yira an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw la ko CEDEAO ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko kalata ka boloda ka bɛn février kalo tile 27 ma san 2022 kɔnɔna hali n'o y'a sɔrɔ laɲiniba de ye ka kalata wagati boloda ka bɛn décembre kalo laban wagati ma an ka ɲɛmaw b'a fɛ ka sigikafɔbaw kun cɛ ka sɔrɔ ka wagati fɔ nka CEDEAO y'a ka kumakan laban fɔ n'o ye janvier kalo tile fɔlɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO yɛrɛ ka lajɛba bolodalen don ka bɛn janvier kalo laban ma. Fonɛnɛ ye waati ye min kɔnɔna la nakɔ kɔnɔfɛnw bɛ ɲɛ kosɛbɛ wa waati kofɔlen in na Mali nakɔsɛnɛlaw b'u hakiliw sɛmɛ o la walasa ka nakɔlafɛnw labaara kɛrɛnkɛrɛnnenya la salati min yɛrɛ ye dumuni ye min kanunen don kosɛbɛ maliyɛnw fɛ Fatumata Darame n'ale y'an ka kibaruya ɲini n'a ye a wulila ka se nakɔ dɔw kɔnɔna la walasa ka kibaruya min ɲini an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. San o san ka daminɛ octobre kalo la ka taa bila décembre kalo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fonɛnɛ wagati nakɔtigi bɛ b'a ka nakɔ baara ka bɛn ni wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ma ka d'a kan nɛnɛ ye wagati ye wagati min sadi bɛ sɔn kosɛbɛ nakɔtigiw bɛ baara kɛ ni sara mun ye o sɔngɔ bɛ taa 200 ka taa bila 250 la. Bon salati bɛ yiriwa samiya funtɛni a bɛ yiriwa wolo la bon funtɛni a ma nɔgɔn nɛnɛ a ka nɔgɔn an bolo dɔɔnin bon musow bɛ minnu bɛna san bolo u bɛ taa feere olu b'a san bolo 1000 francs samiyɛ tuma a bɛ taa 250 la quoi mais nɛnɛ tuma na a tɛ prix la kosɛbɛ funtɛni tuma kɔni alhamdulilayi saba ni e kɔni y'i timinanja i bɛ se ka dɔɔnin sɔrɔ a la 15 000 i bɛ se ka 20 sɔrɔ a la quoi.
a bɛ san 50 bɔ bi sokɔnɔ kamara bɛ nakɔ baara kɛ a y'a da don nakɔ nafa la k'a ɲɛfɔ an ye. Ne ka baara kɔni bɛnnen nakɔ ko ma. A bɛ yiriwa fo nɛnɛ nin de la salati ɲa. Kabini moribɔ tan kɔni bɛ nakɔ nin kɔnɔ awɔ n bɛ mɔdenw depasseninw sɔrɔ k'an yɛrɛ ta negelafɛnw n b'o sɔrɔ a la tile kɔnɔ don dɔw ni sanni kɛra n bɛ se ka 600 500. Ni sannikɛla in b'a ka saradi sanni nakɔ in na a bɛ na a kun ɲɛfɔ an ye. Yan wosobulu kɔni jɛlen don a jɛlen don ni sugulata ye wa yan ta ka ca ni sugulata ye. Yan fɛnw jɛlen don wa u b'a ɲa mɔgɔ kun a man jugu. A bɛ san 25 bɔ bi alu dɔw b'a ka nakɔ baara wa nin baara in bilali ko t'a kɔnɔ. An tɛ ne na sisan o de y'a ɲɛ waati ye. Tubabu t'a bolo a bɛ nin baara kɛ an kɔni tɛ nafa ka dɔgɔ. Dɔ bɛ nafa bɛrɛ t'a la nka i b'a kɛ ten a ka fisa sigi ten ye. Baloko magoɲɛ kɔfɛ saradi feerela ninnu dayirimɛ sɔrɔ nin baara in na. San laban waatiw mana se fara ɲɔgɔnkaw nisɔndiya ani ɲɛnajɛw bɛ boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinanta Mali faaba Bamakɔ ale kɛmɛ ka ɲɛda kurata Aïssata Diakité ale ye ɲinini min k'a la an k'o lajɛ. Bon foire olu ye an bɛ se ka fɔ ma olu ye wagati ninnu kɔnɔ siɲɛ kelen ye quoi bon mɔgɔw bɛ se ka barika bɔ n'u ka fɛn ɲuman dɔw ye k'u bɛ k'a feere quoi donc o kama an bɛ profiter ka na pour que an ka se ka bɔ ni ɲuman dɔ ye an ka se k'o sɔrɔ quoi. Kabi waati damadɔ an ka duguba kɔnɔna kɔni cɛ ɲalen don i n'a fɔ san laban tɔw la. Ni waati in fana kɔnɔ ɲɔgɔn dalajɛ kulenkɛw fana bolodalen don an ka sifinnakaw fɛ. Foire n'o ye feerekɛla caman de ka jago yiriwa waati ye o fana bɛ sen na. An bɛ Amdalayi Aseyi 2000 foire la. Ne bɛ feere de kɛ foire kɛyɔrɔ la. N bɛ fɛn caman feere mairie mɔgɔw de bɛ yɔrɔ in d'an ma mais an yɛrɛ de b'a sara. Bon a magasin kelen kelen prix bɛ taa 5000 dɔw yɛrɛ bɛ taa 20000. A nafa ye min ye wa i bɛna fɛnw bɛ sa i kunjɛ de la hali n'a y'a sɔrɔ fɛnw tɔnɔ ka dɔgɔ parce que wagati ka gɛlɛn wari ti mɔgɔw bolo bon anw yɛrɛ fɛnɛ kelen bɛ ka fɛnw prix jigi pour que mɔgɔw ka se ka sanni kɛ. I n'a fɔ Isa b'a fɔ an ye cogo min foire exposition ninnu ye waati ye min na feerekɛla ninnu garizigɛ kɔni bɛ la ɲɛnamaya kosɛbɛ. Bon n nana foire de participer parce que n ye n ka baara ye ka bɔ kɔrɔlen ka taa foire kɛyɔrɔw la quoi hali ni yan foire dɔrɔn tɛ n bɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛw la. Bon avantage min bɛ foire la ne bolo parce que n'i bɔra ka taa foire kɛyɔrɔ la i bɛ se ka caman sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'i to i place la quoi i bɛ relation sɔrɔ bon à travers ça i bɛ se ka grossistes fana sɔrɔ sanni tɛ i b'a fɔ ko san tɔw la sanni bɛ cogoya min na lajɛlikɛlaw de ka ca ni sannikɛla ye. Ni denmisɛn feerefɛnna in bolo ɲina kɔni ni san tɔw tɛ kelen ye nka ale kɔni bɛ a jigi sɛmɛ Ala la. An tun bɛ wagati min na kalo sara ni wagati in na parents bɛ ka na sanni kɛ wari yɛrɛ tɔ ye 9 jours comme ça. Bon an jigi dalen b'a ka fɛnɛ k'a fɔ fɛnɛ sanni bɛna kɛ na Ala sɔnna o de ye ne yɛrɛ hakilina ye. An ka minɛn b'a daminɛ 400 ka yɛlɛ an y'a dabɔ bɛɛ de lafiyali kama salon foire la wari min donna la salon o ma sɔrɔ a la quoi a kɛra échec ye salon mɔgɔw bolo. A danfara ni feerefɛn caman ye maa dɔw de fana bɛ yen nɔ minnu bɛ maa wɛrɛw la ladɔnniya k'u bila silamɛya tagabolo ɲuman kan. Ni foire na kɛrɛnkɛrɛnya an nasɔnba ye don sabula sanni bɛ kɛla maaw fana bɛ se ka an lamɛn fana anw bɛ diinɛ livre le feere yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnya la silamɛya diinɛ kunkan ka se k'a ɲɛfɔ cogo cɛ ɲuman di maaw ma anw ka hakilina kun tɛ livre feere ye mais kun ye min ye mɔgɔw ye se ka an lamɛn ani ka livre fana yira mɔgɔw la ka se k'a to mɔgɔw bɛ se ka sama ka na Ala ko la cogoya min na. Tɛmɛsenbagatɔ in ka fɔ la san laban foire ninnu kɔni ye waati ye min na sanni ka nɔgɔn kosɛbɛ. An bɛna foire la kuma bɛɛ san o san foire sigi o sigi an bɛna yɛlɛ ka fɛn misɛnnin caman san quoi. N nana saga dɔ de kun nɔfɛ k'olu san parce que foire de y'a wagati ɲuman ye quoi. Kuma caman an bɛ se ka sanni kɛ yɔrɔ wɛrɛ la mais ne ye don gansan ye don min kɛrɛnkɛrɛnnen fana don quoi. San laban ye waati ye min na dugu cɛɲa bɛɛ kɔni bɛ bɔ wa waati kɛrɛnkɛrɛnnen fana don jagokɛla caman de ma wa sifinnakaw fana kɔni b'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ a ko la.
dugu cɛɲali ani nisɔndiya ko caaman de be yen nɔ fo janvier kalo daminɛ la. minisiriso min ka baarada bɛnnen no kɛnɛya ko ma ale ka kibaruya labanw b'a yira k'a fɔ coronavirus banakisɛ bɛ ka cari an ka jamana kɔnɔ kokura ɲiningali minnu bɛ kɛ o de ye mun de bɛ ka nin cari ani mun de kan ka kɛ an ka jamana ɲɛmaw fɛ Sulemani Tarawele n'ale ka baarada bɛnnen no kunnafoni di ani lakalani ma kɛnɛya ko ta fanfɛla fɛ ale bɛna nin ɲiningali ninnu jaabi a tun bɛ Mamadu Bilali Kulubali ka kuma galama la. En tout cas mɔgɔw yɛrɛ jateminɛ i b'a ni mɔgɔ hali ni yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen o tɛ sɔn ka tangali walew matarafa n'o ye ka masque don non an b'o de ye kosɛbɛ parce que ni hali ni bɔra k'i jɔ circulation na i b'a sɔrɔ masque tɛ mɔgɔw ninnu alors que an bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ n'i donna sugu kɔnɔ c'est vrai que distanciation tɛ se ka respecter k'a fɔ ka danfara dɔ ka furancɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ se ka respecter sugu kɔnɔna la mais mɔgɔ kɔni bɛ se ka masque don i b'a sɔrɔ mɔgɔw tɛ ka masque don sugu kɔnɔ n'u taara furusiriyɔrɔ la mɔgɔw bɛ furusiri la u tɛ masque don ni donna misiri kɔnɔ i b'a sɔrɔ masque tɛ mɔgɔ si ninnu na parce que tuma dɔ la u b'a fɔ a ye gɛrɛ ɲɔgɔn na misiri yɛrɛ kɔnɔ u b'a fɔ gɛrɛ wa an bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na mais ni masque don a bɛ kɛ sababu ye sabu b'a to banakisɛ tɛ jɛnsɛn ka bɔ i la parce que mɔgɔ si t'a dɔn tuma dɔ la ni taamasiyɛnw ma bɔ kɛnɛ ma mɔgɔ si t'a dɔn k'a fɔ bana b'i la an bɛ kunnafoni in na kunnafoni in tɛ ban koyi parce que ni bana ma ban comme a bɛ fɔ bamanankan na a fɔ cogoya de ko ni en tout cas ni taama ma ban bolo fifa tɛ se ka ban donc ni bana ma ban an ka en tout cas de kunnafoni di man ka jɔ fiyewu kunnafoni di siraw b'a to mɔgɔw bɛ se ka en tout cas kunnafoni sɔrɔ an bɛ taa o sira bɛɛ fɛ an bɛ taa ni radio ye an y'o kɛ o cayara an bɛ télé la an b'a kɛ journal fana na comme aw ka journal filɛ nin ye parce que an ye en tout cas journal caman ye en tout cas kunnafoni di siraw kɛ bon welekan min bɛ ne bolo o ye mɔgɔw ka da bana in na fɔlɔ hali ni ma da la i k'i yɛrɛ tanga parce que yɛrɛ tanga de ka fisa parce que ne yɛrɛ mun filɛ nin ye ne ye bana in sɔrɔ fo siɲɛ 2 donc ne tɛ se k'a fɔ ko ma da la donc mais ni hali ne bɛ kelen sigilen don n ka bureau kɔnɔ n bɛ masque don ni n bɛna bɔ ka taa so n bɛ n tɛgɛ ko ni n bɛna don n ka so kɔnɔ n bɛ n tɛgɛ ko bon distanciation ka furancɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la a ma nɔgɔn parce que tuma dɔ la mɔgɔw b'a fɔ k'a bɛ ɲigi ɲɔgɔn na parce que o y'an yɛrɛ ta la ye maliyɛnw b'a fɔ k'a bɛ ɲigi ɲɔgɔn na hali k'i bolo di mɔgɔw ma mɔgɔ n'i y'a kɛ tan a b'a fɔ ko karisa i bɛ ɲigina bon alors que tuma dɔ la a fɔ k'a ka tɛgɛ dabila waati kunkuruni pour que bana ka se ka dabila bana ka se ka ban waati min na mais an kɔni bɛ mun ɲini maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka da la u ka a tɔgɔ ye di tangani wale ninnu n'o ye tɛgɛ di ba ko caman b'o la hali n'u ma se ka tɛgɛ di dabila pewu u ka masque don parce que masque in yɛrɛ parce que a bɛ bɔ da de kɔnɔna la ani nun kɔnɔna la ka se mɔgɔ ma fiɲɛ ni daji bɛ bɔ o de bɛ bana in kisɛ lase mɔgɔ ma mais ni masque don ka ca ala fɛ e ye masque don ne ye masque don n'an kumana a bɛ kɛ sababu ye en tout cas bana tɛ yɛlɛma i la hali n'a sɔrɔ bana tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ bana b'i la i t'a dɔn mais i bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ la o fana bɛ se ka kɛ. walasa k'an ka nin dɔgɔkun kibaruyaw kuncɛ Mamadu Bilali Kulubali bɛna ɲɛfɔli k'an ye jamana kɔnɔna kibaruya tɔ ani kɔkantaw la ja ani kumakanw la teliya la. halisa Wagner ko kuma cayalen no an ka jamana kɔnɔ décembre kalo tile 23 tɛmɛni jamana caman farala ɲɔgɔn kan minnu cɛla Canada ni France b'a la n'u y'a ɲini Mali jamanakuntigiw fɛ k'u kana to Wagner ka na an ka jamana kɔnɔ o dugusajɛ n'o kun ye décembre kalo tile 24 ye an ka jamanakuntigiw y'a yira bataki dɔ senfɛ ko nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye u y'a yira fɛnɛ ko irisi kɛlɛdegela minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu nana cogoya wɛrɛ de la n'o ye mission européenne de formation ye u y'a yira fɛnɛ ko an bɛ don min na bi ko n'olu ni mɔgɔ bɛ kuma ko ni jamana de bɛ kuma n'o ye irisi jamana ye. nin bɛ k'a siɲɛ fɔlɔ ye kabi colonel Asimi Goyita kɛra camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a ka fara ɲɔgɔn kan ba kɛ min senfɛ u bɛ kuma jamana lakana kan n'o ye session ordinaire du conseil supérieur de la défense nationale ye a y'a yira o senfɛ k'o bɛ taa wale min senfɛ k'o de ye gouvernement ye layidu minnu ta k'a bɛn'o kɛ n'o y'a ka baara sen fɔlɔ ye jamana ka lakana ni ladalajɛ in kɛra juma tɛmɛnen décembre kalo tile 24 san 2021 min senfɛ premier ministre tun bɛ yen ani an ka ministre min ka ca ɲɛsinen don an ka golomasiri tabagaw ma jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko jɔrɔna min b'olu la bi k'o de ye an ka golomasiri tabagaw bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. nin bɛ kɛ hakilisigi kumaba ye farafinna jamanaw ma
Desamuru kalo tile 21 tɛmɛnen farafina dɔlɔntanaw ka jɛkuluba ɲɛma n'o ye Patrice Motse ye ale y'a yira k'a fɔ ko dɔlanciba min bɛna kɛ farafina n'o ye kani ye san wɛrɛ ko o bɛna kɛ. Ale y'a yira k'a fɔ ko dɔlanciba min bɛna kɛ farafina janvier kalo nata k'o bɛna bɔ. Hakilina jigila ŋunuŋunukan kun bɛ sen na k'u ma dala n'a sɔrɔ dɔlɔnci in bɛna bɔ. Kafu ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ k'a bɛna bɔ a ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ ni Cameroun jamanakuntigi ye n'o ye Paul Biya ye. Ma miliyari caman diɲɛ kɔnɔ olu de ye Noël la ɲɛlɛmaya décembre kalo tile 25 tɛmɛnen n'o bɛnna sibiri ma. Nka ɲinanta ni san tɔw ma kɛ kelen ye i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na coronavirus suguya kura min bɔlen no ko Omicron o kɛlen no ka maa caman minɛ diɲɛ kɔnɔ. O hukumu kɔnɔna na papu ye ladilikan caman di maa 2000 ɲɛfɛ juma tɛmɛnen. Ni ne bɛ dansigi aw ka nin dɔgɔkun kibaruyaw la min labɛnna Actuel Media kunnafoni diso fɛ k'a lase aw ma an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Ala k'an ka jamana kolo suma. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.